أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم وبوجهه الكريم وسلطان القديم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. Olambade ambe aufu Mali kono ani Mali kokan ninye andontoye anga émission kono no seko ni dongo ale walanda o kene seko ni dongo be kuma munkan ale be kuma an yɛrɛ ka tradition de kan ani fɛn wɛrɛ minnu bi mako ɲɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ hali n'o t'an ta ye k'o fara an taw kan. A bɛ fɔ o de ma ko kodɔn ani ka ko baara. N y'a fɔ a ye an ka kungo kɔnɔ yiriw diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yiri kɔnɔ. Diɲɛ fɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ yiri kɔnɔ. Diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ Ala tɔgɔ kɔnɔ. Diɲɛ natigɛ yɛrɛ dilanni fɛn bɛɛ bɛ turabu kɔnɔ. Wa diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sarakati kɔnɔ. A bɛ se k'a bɛɛ dilan. Dɔnni ye fɛn kabakoma de ye. Ni dɔnni yɛrɛ tɛ diɲɛ tɛ yen. Diɲɛ tɛ marché. Foyi tɛ se ka foyi kɛ foyi ye ni dɔnni tɛ Ala ta kɔfɛ. N'i taara moriw fɛ yen fɛn dɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ fɛn dɔ ye. Telefɔni min b'e bolo, mobili min b'e bolo, moto min b'e bolo, fɛn dɔw de farala ɲɔgɔn kan a manama a nɛgɛma ka se k'a kɛ fɛn dɔ ye, fɛn min bɛ kɛ e mago ɲɛ. N'i bi yɛlɛ a kan n'a b'i ta ka taa n'i ye yɔrɔ la yɔrɔ min ka di i yɛrɛ ye. Mais fɛn in fana tɛ bouger ten gansan f'i ka fɛn dɔ k'a kɔnɔ fɔlɔ o b'ale la taa n'i ye. Nin bɛɛ sigilen bɛ dɔnniw de kan. Ni dɔnni min kɛra kɛnɛkan fɛn ye o de bɛ bɔ gindo la o bɛ kɛ bɛɛ jɛ ye. O de ye dɔnni yɛrɛ dogo gindo la. Donc o hukumu kɔnɔ bi an ye jateminɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an balimaw, an denw, an dɔgɔninw olu de cirilen bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Mansin bɛ min bolo min bɛ taa dingɛ sen a bolo la k'u bɛ sanu ɲini cari u na sanu nafolo sɔrɔ. Dama bɛ bi dɔw kan. An y'o caman ye. Du kɔnɔ den kelen pe bɛ dɔ bolo o bɛ taa ɲinini na dama dingɛ kɔnɔ. Dama bɛ firi a kan. Fɛn ma sɔrɔ ale yɛrɛ m'a yɛrɛ sɔrɔ. O caman fana cololen bɛ damandaw la yen ten. Sanu bɛ ka ɲini a tɛ ka sɔrɔ. Banajugu b'a dɔw minɛ o cogo la. Furakɛcogo tɛ sɔrɔ o la. O dɔw bɛ laban ka sa ten. Dɔw taara k'u muso n'u denw to mɔgɔ wɛrɛw de kan fo ka taa kɛ furusa ye dɔw bolo.
o kuma anw dɔnnibaaw an jɔyɔrɔ ye mun ye ɲɛnɛmaya jigi fali la. n y'a fɔ n bɛ segin a kan dɔnnibaa tɛ Ala ye i tɛ se ka Alaya baara kɛ wa n'i y'i yɛrɛ bila Alaya place la Ala bɛ bɔ i kɔrɔ i bɛ to i yɛrɛ la. o kuma aw minnu bɛ sanu ɲiniw na mansin de bɛ e bolo n'i b'a ɲini piki de bɛ e bolo n'i bɛ dingɛ sen ka sanu ɲini k'a fɔ aw bɛɛ ye sanu tɛ sɔrɔ ten gansan. sanu ye nimafɛn de ye a bɛ taama dugukolo kalasiraw de nɔfɛ ale t'i jɔ k'e kɔnɔ k'e bɛ ka na. fɛn min bɛ ka taama a bɛ ka boli dugukolo kɔrɔ ka taa e jɔ bɛ yɔrɔnin kelen e bɛ ka dingɛ sen ka jigin fo n'e ka dingɛ sentɔ bɛnna min taamatɔ ma ka n'i ka dingɛ kɔnɔ n'o tɛ i n'a mɛn a da la dɛ. sanu Ala ka dafɛn don mais fɛn o fɛn Ala y'a tigiya kalifa fɛn dɔw de ma sigifɛn kabilaw de bɛ yen sanuko mara kalifalen bɛ minnu ma dugu jukɔrɔ siraw fɛ Alahu Taala fɛ. n'i y'olu koɲɛw faamu ka ca Ala fɛ e ni sanu nafolo a tɛ fama. o de kama an ye labɛn kɛ dɛmɛ kama an badenw ye minnu bɛ sanu ɲini na u na se ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'u yɛrɛkun sɔrɔ ka se ka faso nafa. a labɛn kɛlen don an bolo sanu ɲinina fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ k'a matarafa sanu ɲini sira fɛ e tɛ kamana gan k'a fɔ n b'a kɛ cogo di. ni ne tun y'aw niyɔrɔ ye bi seko ni dɔnko ale émission kɔnɔ an b'a fɔ haza wa salam Alahu Taala ka sigi wɛrɛ yir'an na.